mais suru ci la alchi c'est un bouillon ko mun de mama aja kana bugo mais iben tay nyor la kini ga bilene comment bonne ka fama tunya mo de ta to la fen un kono mina la jike munegara mama jamne ne soro fade sambe kana bugo ale ya bugo munela mama ne ko bugo nebe kuma ha nima bi ko sama iba bugo muna shubagai na de plate dune kloba la kenama wuli ka bo atelia bo kenama aba ko soye awtare ya na chikana melegan fitini bugo ke ento Nyamwe. Hein? Ne m'a fait qu'on tire du gars qu'on te gagne fait non. Il danse papa. Nga sarato la naji dangami. Danser. Mo tire du gars. Sani ngaji di megini. Andem se an siglinda do kumalare. Toko di danto. Peut-être c'est qu'on a mal. Nous. E ko toko di. C'est ka mame. Peut-être c'est qu'on a mal. Allahu akbar. Eteson. Lego ebe kam muso sugi. Hein? Depuis bitene a fait un ka bateau smara. E desele ne ki demso kele e desele ko mara. Comme bi bateau si tiena. Ne to de befo. Sino wakati mina ne ba fe na karsanga de na mara. Mo ko kelente siga de na mo. De bo ko kelene ni ya mo ga blarom. Abitan odi. Mais ebe bo ta semaine ki kun fe. Kana. Ne keleme siga bateau sila mo chukodi. E kelente siga mara. E kelen ma wulo. Ne ben kan yala nke. Ne ben ke pour que aka se ka balo de. E fe ne ben yala fu de la kare kono de. Me kan beke aw de kama. Mais de kelen blale e bloquer ko mara de cela. Ne insego ko. Atotor etari ato batasi tara kono taw. Ni aso ef mega agil na nyana ma di batasi kun ta kono ta. Yoro ne a fe ni bi ka mara balale ka kumonga. Ne bena se ka tonga bara la ka bateau la ba chokodi en bateau c'était clenyonga ani kuma be se ka ke bateau si fa I ka jogo jugu de dona atero jogo jugu ya ke ko konota o de malangolo wa kono de kono blanche kono danse ngano a ganga de atewolo yande ini bateau a fla be ko ka mene cheka bonga so ni wuli me wuli sisa ngana na flash so nga so buli ayame n'importe quoi. But those things with us, no, never. Which plan it had? Ça va, Mouramsou? Bon, tu es It's Gamu, Balia Kuntaka Bonita. Et le son à ta fille Fanny Bama, ça va. Mouramsou, ça va faire de conjuguer ça. Moi, faut le donner. Faut le donner. Ni la macan rien qu'à na Sénégal soya. Hein? Mouramsou, ni la ça fait tout. Nous sommes bien déméano. Il me sauve un demi. Ça fait un mois d'un qu'on a mis batas là, elle était à dire. Voilà, Mouramsou a formé. Elle était à dire. Elle était Batas c'est bien à Fanena. Qu'au fait dina? Non, elle est au courant. Amana na kame boto sida wole tatindi na ya ise ha bi denwen dawle dala wallahi billahi me so chen ngere sabla me shubo igara yetane me so jena tga ko bem E ga sabali ete bato siredo nto da wulum so koro entera kono ta efe kumno e dangande na sugu fe mo mi rete sa yere koro bato sibene faran malo e ko an ne te siga ko ngoro ta sigidana Mouramsou, il kuma fo dogo do. Bro nga ñogon boyare de. Ke bonya. E ne bonya. E mo mi yere yele te donja mo wala. Nete. Ne momo il kuma fo. Mo da fara photo. Ah, da fara manji. A joli ne na danga de kuyu no. Saraga mo ko bilade juru sabo na tankolo. Bato sire ne sen bema. Nala isondin danga de na ke.
diɲɛ don o don mɔgɔ nasugu dɔw de bɛ don i kan bɛɛ b'i ta fɔ wa bɛɛ b'a ta kɛ désormais yɛrɛ n tɛ fɛ k'i ye n ka so bilen i y'a mɛn yan Batosi wuru musokɔrɔkɔrɔ in a b'i sɔrɔ kɛnɛma i tɛ Batosi n'i den de kɔ wa u bɛɛ b'i sɔrɔ kɛnɛma yen nɔ tɛmɛ ka bɔ n ka so i na kun tɛ mana kan fɔ ye wa n'i ka tɛmɛ ka bɔ n ka so ne nana den ko de la en tout cas ne Batosi mago jɔra fɛn fɛn na a bɛ wele ne de ta ye den ye bon Batosi de ye sɔrɔ kɛnɛma Papa, résultat bora. Igomu? Wallahi. Ça a été comment? Ne y'a sɔrɔ papa ne passera. Yazoro? Ah ouais. Félicitations! Hey, ma fille chérie. Non, c'est bien, félicitations. Il est de vous, Zoro? Ah ouais, papa. Ah non, c'est bien, c'est bien. Tiens, j'ai vu, il y en a des. Maman, de fou résultat bora ne y'a sɔrɔ. Non, faut tant. Ne m'a donné un faux qui va sur Wallahi. Eh, Mamadou. Papa, mais ni maman t'a l'air. Eh, maman, t'as. Aïe. Maron a fait, les fans à bas sur. Ah ouais. Non, c'est bien, félicitations, hein. Il va donner quoi, il te blata. Nanga. Ni mine. Oui, papa. Ouais, ni mine ni adamine folo ya fomu. Awo. Ame mama rekona sisan. No kera togo mina. Inshallah. Mama fana ale fana ba soro. Ndale mbare do ala. Ya fomu. Non, jikura yi. C'est bien. Félicitations ma fille. Ni yana turu, hein? Ta sokono. Te. Alhamdulillah rabbil alamin. Ko ay aja defu soro. Ah, c'est bien, c'est bien. Zone, ne mo ta gaida na fa. Jɔn nɔfɛ E nɔfɛ. e ka bɔli laban ne fɛ ne ma kangari di ɲɛna o bɛ k'i tulonkɛ n'a de ya mun bɛ yen E b'a dɔn ne kɔnɔ ma ne kan ka o kɛ. Après ne kan ka PCN fɛnɛ kɛ tuguni. e kan ka mun kɛ Ka o kɛ. Batosi e tɛ kuma de mɛn han hey i bɛ aw bɛ mun kɛ cɛ tɔw la kana n'a fɔ k'i b'o kɛ ne la dɛ k'i bɛ mana da ne la k'i kɔnɔma don pour que ka ne ka bilen minɛ k'a dun o tɛ kɛ ne la dɛ e bɛ ne ka dɔrɔmɛ k'i la n'a bila su ɲɛ kan n b'a wɔgɔbɛ k'a ta en plus mun yɛrɛ la k'e kɔnɔma yɛrɛ don Kana tɛ sa. tɛ ka bɔ na o tɛ mun de don sa Ne ta tɛ den jɔn tɛ den. i bɛ tila ka sigi o kuma de kan han n ta tɛ den ye bi n ta tɛ den ye sini t'i den fa ɲini nka dɔrɔmɛ kelen a tɛ don a la E zoli. Ne ma wari di ne ma ne ka taa o kɛ jɔn na wari di ne ma. kana n dalakɔrɔbɔ kana na sigi a kuma kan kana n dalakɔrɔbɔ n bɛ ka énerver n yɛrɛ ma Ni deli sa. E kana dimi sa. Ne dimina ne t'a dɔn ne bɛna fɛn o fɛn kɛ. Wallahi e de ta ye den. Ne yɛrɛ tana ne bɛna fɛn o fɛn kɛ. Pour que e bɛ se ka da la k'i ta ye den ye. Han? E kɔni b'a dɔn. Muso kɔni tɛ se ka fili a den kɔni faamu. Han? i bɛ ka segin nin kuma kelen de kan tuguni wa e fɛ ne k'a f'i ɲɛna cogo di walasa i k'a faamu ko n ta tɛ den ye ko n ta tɛ den ye kana na ne mamɛridi yɛrɛ Zola ala ni kira kama sa. taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ yɛrɛ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ ti taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ wa Zoli. Fo ni y'aw sɔrɔ ma ne ka ɲɛnɛmaya don bɔgɔ la. Balimamuso de b'i bolo ala k'a sara o la. Mais ne kɔni tɛ ala ka kiti tigɛ e ni ɲɔgɔn cɛ ne ti yafe ma diɲɛ kɔnɔ wa ne bilahi. Ne ma dɔn Zoli ne tɛ ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la. Mais a bɛ bin. Alhamdulillah rabbil alamin. Mama, ne ko jɔn na koyi. Yazoro? Ah non, félicitations, non, c'est bien. Ne b'a dɔn i b'a sɔrɔ ma fille. M'a dɔn i b'a sɔrɔ Aja fana y'a sɔrɔ. I b'a dɔn Aja y'a sɔrɔ? Eh ayi non. Bi ta kɔni fête dan de don. Ne joie ba de don. Eh non, du courage. Non, félicitations vraiment, félicitations. Ni wa fila di mama Aja ma. E yɛrɛ fana i ka nin minɛ han. O y'a daminɛ fɔlɔ de ye ma fille. Nin y'a daminɛ de, i y'a faamu. Papa nin bɛɛ ya? Ayi o ta su in na an bɛ bɔ an bɛ taa diɲɛ yala wa an bɛ tila ka fête ba de kɛ. I y'a faamu? Non an ka taa. E cɛ bi ayi ne ka du ka di cogo ye. Ne bɔtɔla yen Ne taara an sɛnɛ ala de. i senna yala wa i bɛ ka taa min tantɔ N bɛ ka na so kɔnɔ. ne kɔni fɛ yan tɛ Ɔn. i bɔla yɔrɔ min i tilen i k'a cɛ fɔ ne ye Wale ni ta. na e fɛ i ba ma ɲɛfɔ n ye wa
I ye ko ko kɛ i b'a bɛɛ de ɲɛfɔ ne ye. Ne ye mun Donc kɛ? sisan i bɛ taa ɲɛmɔgɔdiya kɔnɔw de ta. E fa o den bɛna wolo ne bara yan nɔ. Han? Wala ka masakɛ Ala ni kira ka masa. Wale n t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen. I t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ dɛ. O kuma ye tiɲɛ ye. Parce que a dan bɛna kɛ bi ta in de ye. Ɔhɔn sisan e falen yɛrɛ la. E bɛ taa kɔnɔ de ta carré kɔnɔ k'a fɔ k'e bɛna o den wolo ne bara yan nɔ. E delila ka ɲɔgɔnna dɔ ye ne fɛ yan nɔ. Ayi. Han? Ayi. E ta kun ye jɔn y'a ɲɔgɔnna kɛ yan? Mɔgɔ si. A dan bɛ k'e ta in ye. À partir de cet instant n'i donna yan nɔ i bɛ t'i ka minɛnw ta i bɛ bɔ n ka so kɔnɔ. Wala ka Ala ka masa. Ne ye nin kɛ ne bɛ taa min? E bɛ ne deli o ko la wa? Han? Tɛmɛ f'i ka. Ça va? E bɛ dɔn? Ne bɛ murukolo kɔ. Mun de bɛ? Mun de bɛ kasi la? Ka di wa? Ne kɔnɔma ne don. Han? Ne kɔnɔma ne don. Ɔ ne kɔnɔma don ko ka mun kɛ sisan? E bɛna mun ɲɛ Moribo fɛ yen? Ne ba, ne ni tɛ ne ni Moribo de don. O ye mana kan ye. Kuma tɛ e ni ne cɛ bilen. Hakɛ to i ka Moribo wele ka na. Baby! Baby! Yo, Boyan. qu'est-ce qui ne va pas? Ka kɔnɔma don. E bɛ mun na? E bɛ mun ɲini na? I tɛ kuma n fɛ yan. E bɛ girin ka bɔgɔ ta e b'a dɔn wa? E b'a dɔn wa? Ni mɔgɔ lankolon de ye Webu bi la ni e tɛ nin dɔn ni den suguba ye. A bɛ yala yala cɛw de nɔfɛ bi. E na cɛw ka ɲi muso la. I ɲɛ b'a la k'a ka minɛnw cɛ ka na e nɔfɛ yɔrɔ. Han? Donc n'i y'a faamu e bɛ ye ka yala de e ci de ka to i ka minɛnw k'i kun dɔrɔn ka yala cɛw nɔfɛ. A jogo bɛɛ de y'o ye. Nin jogo bɛɛ de y'o ye. O ka ɲi muso la. Hakɛ to Boyan. I tɛ nin sɔrɔ. Bi de sera min jɔ ne ma ko ne sunkuruba ye. Ko ne bɛ yala cɛw de nɔfɛ. Hali E kun ma kɔnɔ da ne la. jɔn ye kɔnɔ da i la? Jɔn ye kɔnɔ da i la? Sego ɲɔgɔnna fila ka jɔn ye kɔnɔ da i la? Ka compte régler. Hakɛ to. I ka nin ta. A Boyan. Tiɲɛna ne tɛ se ka taa yɔrɔ si. Hakɛ to i ka Boyan. Joli i tɛ ne dɔn Boyan. Ne gɛnna ka bɔ an fɛ yen. N'i gɛnna ka bɔ an fɛ yen mɔgɔ bila ka t'i fa deli. Nin t'i den fa ye dɛ. Taa fa ɲini den na. Fa de b'i la. Ne bɛ sɔn k'e to ne bolo ka se ka. N b'o dɔn i t'o kɛ o. Boyan. Moribo. Cɛ ta ka bɔ yan. Ka Boyan o de fɔr'i ye Boyan. I bɛ na tɛ k'a mɛn yan. Moribo. Jigi foyi tɛ ne la. Ne jigi ye e dɔrɔn de. Ni e fɛnɛ ne gɛn n bɛ taa min ne fa ka ne gɛn e fɛnɛ ka ne gɛn. Ayi i jɔ sa. A fɔra ɲɛna de ko ne de don mɔgɔ jigi kɔrɔ. Ne orphelin de. Hakɛ to tan. T'i sigi misirida la. Dɔ b'i hinɛ minɛ ka taa n'i y'a ka so. N'i fa y'i gɛn kana na Moribo fɛ yen nin kɔfɛ. Ne ba ko ne bɛ taa n sigi misirida la. Misirida la. E ɲɛ bɛ gerebuniya de la ne kunna. Mais a b'i kun de kɛ. Ni e tɛ gerebu e bɛ se cogo di ka taa i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka n'i kana cɛ fɛ yen mais i yɛrɛ fana de e valeur dɔn k'i yɛrɛ la ma chérie. Hakɛ to. Ɲaba. Baby. E tɛ n cɛ yen nɔ ne de b'a dɔn. Ko bɛlɛn turuya don. I fɛnɛ ye muso dɔ ye. An ka sigi an bolo. N y'o fila fɔ ne ma n bɛ tagamɛ kan sisan. Fa de b'i la. I bɛ nin tɔ misira la wa? Yɔrɔ ni mɔgɔ ninnu u bɛ yala yala ka. N bila ka bi bolo. A tɛ yala yala den si. E ta de ye nin den tiɲɛ fɔ. E ma kɔnɔ da a la. I fɛnɛ dar'o la. Tiɲɛ fɔ bani e ma kɔnɔ da a la. Ne ye da i kɔ kan ne b'a dɔn i jogo de don i b'a kɛ. Ne b'e dɔn bi ma bila ɲɔgɔn fɛ. Donc maintenant e fɛnɛ bɛ da mɔgɔw kan ne kɔ cɛ bi a bɛɛ ni Ala cɛ ne ta tɛ den. Bɔ ne ɲɛ. A bɛɛ ni ba cɛ bɛɛ ne ta tɛ. Hakɛ to ne bɛ taa so. Bi ko ka taa min? Ne taa so. Bi Ala kama sa bi. Mun de kɛra? I delila sa bi Ala kama e kɔni tɛ na ni minɛ mɔgɔ kan ma bi. Munna t'i minɛ a ma? Ne ye muso de. I ye nin kɛ nin bɛna cogo min na a bɛ se ka kɛ i bɛ nin kɛ ne yɛrɛ fana na. Bi ne bɛ nin k'i la tuguni e ka di ne ka se digiri ma. Ni ye dusu labɔ maa den ɲɛ ka ne i bɛ dɔn kɔni kana dusu labɔ dɛ. Ala kama sa bi. E kɔ tɛ yan n tɛ ka kan di yan. Ni mun bɛ bi n'i ye den i bɛ segin a kan tuguni e taara. Bi.
cɛ mo Oh, cɛ an mɛnna su in na dɛ wallahi. Cɛ, su kɔrɔla yɛrɛ de ne yɛrɛ b'a jɔrɔ n t'a dɔn n bɛna taa min fɔ mara min ɲɛna. donc an bɛ nin bɛɛ la i jɔrɔlen don i mara min ka ko Cɛ de n tɛ yɛlɛ koyi. la cɛ aw kɔɲɔkɛ kura dun ka ko ma nɔgɔ Cɛ n'a fɔra kɔɲɔ kɛra cɛ yɔrɔnin kelen ka cɛ san nɔnɔ ye i bɛ bɔ i tɛ don joona. A tɛ faamu wa? non bon vraiment a tɛ faamu I ma n'i ye muso furu i kan k'i ba sigi dɔɔni Voilà. i ma sufɛ yala min yɛrɛ a cɛ man ɲi mais cɛ an fana famala bɔli ma wallahi. i ma Mais komi an ka nin ci fana kun tɛ taga suko kɔnɔ a kɔni tɛ a tɛ fɔ o kɔ. i ma cɛ an bɔra an ye ko camanba de faamu an ni fɛn caman kun faamana an ye olu bɛɛ mori mo Wallahi. souvent an man ka to ka faama ninnu ko ninnu ma Wallahi. i ma mais n'i taara de toute façon i bɛ se k'a fɔ mara min ye cogo dɔ la a b'a faamu quoi i ma i yɛrɛ i bɛ s'a nɛgɛ cogo la sinon ne bɛ taa sisan ne ka chien méchant min bɛ so tata ayi n tata kɔni ayi wa ko tɔn bɛ jeri ne b'a dɔn ne bɛ sɔn ka si kɛnɛma bi i y'a ye non a tɛ sɔn a tɛ sɔn ma sinon basi foyi kɔni t'u la yen kɔni walayi basi foyi t'u la i b'a dɔn ne yɛrɛ ɲinɛna k'a f'i ye an denmuso u y'u ka examen sɔrɔ quoi cɛw ɲɛna dɛ o ye kalan yɛrɛ de kɛ ɲina i kan ka cadeau yɛrɛ k'u ye nin ko in na parce que même courage b'u la fana quoi parce que n ta o ta an bɛ t'u sɔrɔ leçon ta exercice non u ye nin u kan ka nin mérité yɛrɛ ouais wa mérité n y'a f'u ɲɛna a tɛ to tan an bɛ tila ka na an bɛna fête ba de kɛ wala ko ne yɛrɛ kan ka tila ka taa cadeau k'u ye o ko la i denw de don n'an denw n'u bɛ kalan kɛ kɔni an ka k'u encourager de an danna yɔrɔ min na olu kan ka tɛmɛ yan nɔ de non wani a diyara n ye dɛ ka examen kɛ tago nin diyara n ye yɛrɛ ok mo problème t'a la komi e ka kɔɲɔmuso b'i kɔ so yen kɔni y'anw hakili sigilen don donc n bɛ don so an b'a kɛ o cogo la cɛ n'ala sɔnna komi mo de mo i tɛ nin minɛ i bɛ taga nin d'u ma komi wari caman tɛ yen nɔ i bɛ 40 000 minɛ togo du u fila ma quoi mo dɔ i yɛrɛ bila o mais n tɛ n ka karo bannen yɛrɛ tila ka taa karo wɛrɛ kɛ mun ni nin tɛ kelen ye an den kɔni nɔ kalanko kɔni na kɔni tɛ kulonkɛ o la dɛ ni denmisɛnnin bɛ kalan kɛ i b'o encourager nin yɛrɛ ka dɔgɔ yɛrɛ non ayi bon a bɛ kɛ cogo di n y'a faamu ni ye nin d'u ma o bɛ joie yɛrɛ de k'u nana fɔ ne ɲɛna dɔrɔn ne ye 2000 d'u bɛɛ non o ɲɛna yɛrɛ ok voilà an b'a kɛ ten an bɛ ɲɔgɔn wele quoi voilà il fait déjà tard donc rentrez bien et bonne soirée merci ko n bɛ kɔɲɔmuso fo non a b'a mɛn inchallah an b'a kɛ ten jo ok voilà Batosi bɛ n den bi dugu jɛra ne ma Batosi ye dɛ. Batosi fa ye Batosi den. Dansɛ e yɛrɛ tɛ ka maloya ka nin kuma fɔ dɛ. An bɛ maloya mun na? E sɔnna i cɛ ka Batosi gɛn. I sɔnna Batosi y'a ka manamana ko kɛ yan nɔ ka na. E ma a jukɔrɔma tintin yan mun na ne tɛ se a k'a gɛn? Dansɛ fɛn min e tɛ ne kɔrɔmuso yan ne b'a fɔ k'e den ma jugu de. E y'o fɔ ka ban koyi. Ayi sa nin ma ɲi walayi. E n'a cɛ den wɛrɛ t'i bolo den kelen ni min kɔ i bɛ sɔn cɛ k'o gɛn k'o b'i bolo ta walayi nin ma ɲi nɔ. Batosi bɛ sira o sira kan e tɛ sariya nɔ don jogo o jogo ye Batosi la n'i ye ka tiɲɛni bɔ a la a tɔ b'a den. Dansɛ kana na baga ne ma fosi de kɛ nin ko la. E ma foyi kɛ Batosi ye kɔnɔ ta e t'a kalama e ye Batosi jukɔrɔma tintin a kan k'a ko dogo dogo. Mais Dansɛ ne b'a kɛ cogo di n'a ma ɲɛ ko tiɲɛna kɛ an bɛ solution de ɲini a la o. An bɛ solution de ɲini ni jɔn bɛ solution ɲini ni Batosi de b'a feere yan sisan a bɛ taa a b'a ɲɛnabɔ. Dansɛ Fatumata nin ma ɲi dɛ nin ye yɛrɛ kumakan ye. Ne b'a kɛ cogo di? E denbatɔ i n'a fɔ e den tɛ Batosi ye. Tisha ne bɛ ka kuma min fɛ e de ye Batosi tiɲɛ jogo o jogo filɛ Batosi la n'i ye e ta depuis n'e nana kɔni hali ne tun tɛ se ka kuma Batosi fɛ a t'aw bolo nin yan sisan a b'a ɲɛnabɔ ɲɔgɔn cɛ aw de y'a feere a b'a ɲɛnabɔ kana n'a fɔ k'i bɛ ne da don Batosi ka manamana ko yɛrɛ la. Mais Dansɛ i ye ne jigila misɛnya i ka ko la bi sa i woloden cɛ b'o gɛn ka bɔ e ka du kɔnɔ i bɛ tila ka n'i jɔ ka kɛ komi fosi tɛ yen hali e ɲɛda furaselen tɛ. Ɲɛda bɛ furaselen min na. Den ye den de ye den nafili sunumu tɛ yen walayi den mana kokolon kɛ cogo o cogo a b'a ɲini n'a ma ɲɛ a kɛra ka ban ɲɛ a b'a ɲini ji ɲɛma jɔlen de la ka solution ɲini a la mais aw b'o gɛn k'o bila bɔlɔn kɔnɔ jɔn de bɛna taga Batosi bɛna a bɛ taa jɔn de fɛ yen sisan
sisan ne tɛ ni bato sa a bɛ fɛɛrɛ ko de la e t'a ba dɔn yan komi ne y'a lafili e k'a ta Ni faamuya. I b'a dɔn a kuma caman ba ne nege tɛ ne na to ne k'an yɛrɛ lafiya I b'a dɔn bato si to kɛnɛ ma ne bɛ na ni bato si du in kɔnɔ ni min ka di ni cɛ a b'o kɛ bato si tɛ taa yɔrɔ si a b'a fa de fɛ yen nɔ a tɛ taa yɔrɔ si bilayi ne ma ban o ma koyi ne ma ban o ma mɔgɔ bɛ sɛgɛn aw ta ninnu na awɔ ne kɔni tatɔ filɛ bato si ɲini na a diyara o ma diya o ye bato si kɔni bɛ na du in kɔnɔ n tatɔ filɛ a ɲini n'a t'a fɛ kɛ ne b'a fɛ o ne y'i ba ka tɔgɔ b'a affaire de ɲini sisan